matière dɔ bɛ ale kun ka di mɔgɔw ye dɛ leçon ta kun ka di minnu ye récitation o fɔ cogo di an ka kan na ekɔlidenw a bɛ ka matière minnu kɛ ekɔli la yala a b'u tɔgɔ dɔn bi an bɛna kelen wɛrɛ de ta o la k'o ɲɛfɔ aw ye an bɛna sabanan ɲɛfɔ k'an to ekɔli la matière dɔ bɛ ale kun ka di mɔgɔw ye dɛ leçon ta kun ka di minnu ye récitation o fɔ cogo di an ka kan na ka kolokɛ walima ka texte do walima ka ɲɛfɔli dɔ d'i ma i k'o durusi i k'o bisi i kunna ka n'i jɔ k'a fɔ furu i n'a fɔ a sɛbɛnna cogo min na o bɛ kalanden ladege ka kalanden karan latangali de la fɛn min mana fɔ a ye o ka se ka lamara a kunna ale ye karamɔgɔw laɲini de y'o ye donc a bɛ fɔ récitation de ma an ka kan na ko k'a lajɔlɔn ka kolokɛ walima ka texte dɔ ta lamara i kunna ka n'i jɔ k'a lajɔlɔn jɔlɔlɔ o de ye k'a fɔ ɲɔgɔn nɔ kan jɔlɔlɔ i n'a fɔ a sɛbɛnnen bɛ ɲa min kan donc a bɛ fɔ récitation de ma an ka kan na ko lajɔlɔni o la ensuite an bɛna tɔ bɛɛ ɲɛf'i ɲɛna kana taga dɛ